ana lamini e cɛ fara muso ka denmisɛn ani babakɔrɔ Elhadji Grand Julu Kamara ni y'an sigilen kunnafoni baara kɛlɛ kan alamisa ne ni waati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ salen belebeleba in kan jama sigilen bɛ ka min maa kɔnɔ Elhadji tile tɛ pan dugu kunna k'a ka dɔgɔn bila ko bila man di don kelen ɲani ye min ye kunnafoni bala Elhadji Grand Julu Kamara maa dɔ de b'u ka maagɔn kɛ min ka kalimu ta ka sɔgɔbɛ kɛ Grand Julu min ye jamana lahilaw ye mun ni mun de bɛ jamana kɔnɔ jamana marabaw ka hakilina ye mun ye jamanadenw mago bɛ fɛn jumɛn na maaw dɔw de b'o sɛbɛn n'olu y'o sɛbɛn Grand Julu an de b'an sigi k'a lajɛ ni k'a kɔnɔ kumaw lajɛ furutututu ala kumabaw an b'olu sugandi jamajɛ baara don o de kumu kɔnɔ bi sɔgɔmada in na nɛgɛ karafe juru bɛ nɛgɛ tigi bolo n'o ye Ami Jakite e ni ale ye bali dayɛlɛ kabini 5 heures aw ni ce a ka soli ka wuli la aw ni ce a ka timinadiya la aw ni ce a ka baara kanu la yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman ani foli ka kan dɛ Grand Julu n'an bɔra yen radio Jigafo officiel YouTube TikTok ka taa bila réseau tɔw la an bɛ kɛmɛ k'o labɛn maa min bɛ k'o baara kɛ sɔgɔmada na o de ye Mamutu Kamara ye bi ye Silibika Repo ye Mamutu k'a fɔ ka wale ɲuman dɔn ni an bɛ tilala ale de bɛ tila k'i sigi o nɔ na hakili la ni ma fili jate la kɔni o tuma min ye Mamutu ye o tuma ale de bolo bɛ ja duman ni sɔn duman la nin waati kɔnɔna la min ye alamisa maaw bɛ ka furusiri kɛ maaw bɛ k'u ka hakilinaw kɛ lajɛw dɔw bɛ kɛnɛ kan nka hakili tilalen bɛ fila ye hakili kelen bɛ kɛnɛ kan wa hakili kelen bɛ fan wɛrɛ fɛ fo k'a tigi sa kuma man di da kelen na Elhadji ko cogo di karamɔgɔ Buwa naamu maa teri bi kɔrɔfɔ yiri o yiri kɔrɔ i sigiyɔrɔ tɛ yen o ye tiɲɛ dɛ o tuma karamɔgɔ Buwa wulibali ala ye bi alamisa k'o yira an o kɛra an wasalen an nisɔndiyalen an kalama sɛbɛnfura minnu bɔra bi sɔgɔmada in na an y'an ka tɔmɔta tɔmɔ o tuma lamɛnnikɛlaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan o labɛnnen don ko an bɛna kelen kelen ta k'a d'u ma k'a sɔrɔ u ma sɛgɛn o la sa o de waati selen filɛ karamɔgɔ Buwa bi alamisa donya in na kɔrɔfɔ filɛ kɔrɔfɔ ɲana radio minnu b'u ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila na an b'a radio ɲɛmaaw fo k'u ka lamɛnnikɛlaw fo ka hakili b'a bɛɛ lajɛlen la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye dugu dɔ bɛ yen n'o dugu tɔgɔ ko Mɔnba ale bɛ Kulukoro mara la a dugutigi o de ye Fakɔrɔ Tarawele a n'a ka kankɔrɔsigi ani diinɛ ɲɛmaaw ko ni kunnafoni balan daminɛna hali ni lajɛ b'u bolo dugutigi bulon kɔnɔ k'u b'a jɔ u b'a jɔ dɛ ko Jɛgɛfo ka kunnafoni balan a kanu b'u dusukun na a kɛcogo ka d'u ye k'u ye radio in kanu n'o de village de Mɔnba ale bɛ Kulukoro mara la dugutigi Fakɔrɔ Tarawele a n'a ka kankɔrɔsigi ni dugudenw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u ni ce u ka danaya la u ni ce radio Jigafo kanu la radio bɛ k'an lamɛn dugu o dugu bɛ k'an lamɛn walahi an b'a bɛɛ lajɛlen dɔn ni ala ni kira sɔnna ma an da na su bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ma kelen kelen o tuma an bɛ taa mɛn de fan fɛ naamu yanni ka taa yen ni koba kɛra jamana kɔnɔ i bɛ maaw ka mɛn de ko a ye Jɛgɛfo yɛrɛ y'a fɔ o ye tiɲɛ ye walima ko Jɛgɛfo ma kuma fɔlɔ dɛ a ye fɛɛrɛ minɛ ni Jɛgɛfo kumana a ye kalamani tura kan o tɛ kɛ gansan an bɛ Jakite naamu lafiya kɛra an bɛna an da don sisan sɛbɛnfuraw la k'u lakali sɛbɛnfura fɔlɔ e de bɛn n'a ma o tuma i garisɛgɛ diyara tɛmɛ n'a ye i k'a tɔgɔ fɔ an ye fana Grand Julu ne bolo ɲɛ fɔlɔ o de ye Bamako info sɛbɛnnikɛla o ye Mojak ye Mojak ko Grand Julu yalima min fɔra sariya kunda an ka jamana in kɔnɔ Grand Julu tiɲɛ de don walima kankɔrɔbɔli de don sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu bɛ yen ni foroba baara ɲɛmaaya bɛ ta ka da u kan Grand Julu b'a ye k'a fɔ donkan ye kelen ye yanni i bolo bɛ don baara la Grand Julu sɔrɔ o sɔrɔ b'i bolo hɛrɛma fɛn fɛn b'i bolo Grand Julu k'i b'a bɛɛ déclarer k'a yira k'a fɔ ne bɛna foroba baara min daminɛ Grand Julu fɛn minnu bɛ n bolo a filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛɛ lajɛlen b'o dɔn ka tigɛ o kan o de kuma b'an ka jamana in kɔnɔ wa o de hakilina bɛ yen a ko n'i ye kow taabolo lajɛ Grand Julu bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn mun dɔn nka maa tɛ a ko kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ hakilinaw takun ye mun ye o de kumu kɔnɔna la association malienne de lutte contre la corruption Grand Julu et la délinquance financière olu ye tigɛnɔ bila kɛ ni k'a ɲɛsin Mali jamanakuntigi ma n'o ye général d'armée Assimi Goïta k'a yira k'a fɔ
jamana ye akilina min ta garange jilo n'o ye foroba baarakɛlaw ye n'o ye Mali jɔyɔrɔbatigiw ye ministre ale ni baara wɛrɛw ye garange jilo ka yira k'a fɔ k'a bɛ n'i ye ni sariya in lajɛ san 1992 i b'a ye k'a fɔ février kalo tile 25 sariya ninnu tar'o waati sɛbɛnnikɛla ko k'a daminɛ o don fo bi i b'a ye k'a fɔ sariya in a b'a sen kan nka k'a tɛ ka waleya k'a da mun kan dɛ dɔ ka girin ni dɔ ye wa dɔ bɛ se kula ni dɔ ye wa garange jilo ka a lawaleya baliya a bɛ sɔn ka ko ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko sɛmɛyɔrɔ ka ɲi sɛbɛnnikɛla ko min ye association malienne de lutte contre la corruption et la délinquance financière ye olu y'a yira k'a fɔ ko nin ko in tɛna se ka bila to ye garange jilo sariya kɔni tɛ taa ko k'a kɛ sɛbɛn kɔnɔ k'a bila tiroir kɔnɔ k'a bɛ waleya o tuma k'a bɛ waleya u y'o baaraw de daminɛ garange jilo min ye tɔgɔ fɔ yɛrɛ kɛra ko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ministre kura minnu donna garange jilo a dun dɔn bɛ k'a fɔ ni ministre kura bɛna baara kɛ i b'i ka nafolomafɛn i b'a bɛɛ bɔ k'a da k'a fɔ ko nin de bɛ n bolo hali ni foro b'i bolo i b'a fɔ i b'a bɛɛ yira o yɛrɛ de y'a girimayɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko garange jilo don min na ni ala y'a latigɛ o tuma k'i ka baara kun cɛra min b'i bolo tuguni o bɛ tila ka jateden bɔ k'a dɔn k'a fɔ i ye mun de sɔrɔ i ka baara kɔnɔ o de ɲɛsiranya don dɛ o ɲɛsiranya de don sɛbɛnnikɛla ko garange jilo min y'o ministre kuraw ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u ka baara kɛ maa ma ka musaka yira maa ma ka bolofɛn yira o ma tɛmɛ ka bɔ yen o gɛlɛyara dɛ kuma tɛ fɔ gansan sɛbɛnnikɛla ko o ma tɛmɛ ka bɔ yen n'i ye kow taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa caman jɔyɔrɔ bɛ foroba baara kɔnɔ garange jilo ko danna taara ka da olu kan o tuma k'olu fana m'u bolofɛn yira sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ministre kuraw lajɛ maa minnu tɔgɔ fɔlen bɛ sɛbɛnfura kɔnɔ yan n'o ye Muja Kasɛbɛni ye a ko ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ministre de la refondation de l'État ministre de l'énergie et de l'eau o ma tɛmɛ ka bɔ yen ministre de l'agriculture n'o ye sɛnɛko ministre ye garange jilo ko ninnu donna min ye baara ka daminɛ maa si ma ka sɔrɔ n'a ka musaka kuma fɔ ni ne bɛ n bolo ka tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko o ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko n'i ye kow taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko nin ko in tɛ ɲɛsin ministre dɔrɔn ma garange jilo min kɔni ye hali ambassadeur ye yanni i bɛ kɛ ambassadeur ye fɛn mun b'i bolo n'i kɛra ye o tuma k'i b'a bɛɛ lajɛlen fɔ k'a yira n'i bɔra la o tuma k'i bɛ tila k'o kelen kɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen garange jilo min ye munumunu salo kɛra ka se anw yɛrɛ ma yan n'o ye kunnafonidilaw ye a ko min ye ORTM ɲɛma yanni o bolo bɛ don baara la min tun b'a bolo a bolo donnen baara la k'a fana tun kan k'o yira o tuma k'o fana ma kɛ an yɛrɛ gosira o an gosira jɛgɛfɔ o tɛ foroba cakɔrɔ ye o ye privé ye wa k'i hakili lajigin papaga tɛ jɛgɛfɔ bolo papaga privé foroba baarakɛlaw foroba wari miliyari dɛ garange jilo de bɛ cɛ ka dulu mɔ miliyari 1 miliyari 2 miliyari caman o de bɛ cɛ ka di miliyari bɛ cɛ ka di yɔrɔ o la o miliyari jateden kan ka bɔ e ka radio privé jala aide à la presse o 250 no 260 o de tun bɛ den ma ɲina o san joli e t'o sɔrɔ a tɛ sɔrɔ foyi papaga foyi t'e bolo garange sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Muja ye a y'a yira k'a fɔ n'i ye ORTM lajɛ o tuma ko ɲɛmaa fana ta ma kɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen office Niger ye ko jatedenw kan ka bɔ o nɔfɛ min ye Comatex ye CMDT ye n'o ye impôt INPS trésorier ko nin bɛɛ de kan ka jateden kɛ wa garange ko tɛmɛ nin bɛɛ kɛrɛfɛ min ye sariya kan sɔsɔ belebeleba ye wa min kɛcogo ma ɲɛ hali dɔɔni min y'an ka jamana sariya ye garange jilo ko sariya bɛ min ka sariyaw tigɛ dɔ bila k'a bila tiroir kɔnɔ ni ka poussière wulila la ko Mali taabolo filɛ wa k'olu t'u sigi dɛ ko nin y'u wulilen de ka ntura ta biɲɛ ma fo ta ko ka bɔ nin ko in na jamanakuntigi o welelen bɛ nin ko in na jan ko nin baara bɛ se ka k'a kɛcogo la maa minnu sigilen bɛ k'u ka baara kɛ garange jilo ko baara bɛ ta ka ɲɛsin olu ma bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka baara kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Bamako info Muja ka ale ka sɛbɛnni don naamu n'i tɛgɛ don ka i tɛgɛ bɔ ne fana bɛ n tɛgɛ don i tɛgɛ don toden don n'i ye kelen ta n bɛ kelen ta Wulibali nouvelle horizon mun b'o kɔnɔ n jɛ dankura ko dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a bɔlen kɔfɛ comité de gestion min bɛ radio Kayira la k'u fana ye kunkan bɔ dɛ fɔta ko nin bɛɛ kɔni bɛ doni a bɛ Umaru Mariko kun filɛ dɛ n'i y'a ko ta k'a lajɛ comité n'o ko comité de gestion ye mankan min kɔni filɛ yan ye ayi ko maaw hakili la ko Cheikh Umaru ani Umaru fila cɛ don k'a ka girin ni o ye
Siga bina ye nin cɛ fila cɛ ayi olu ka ko dɔrɔn tɛ a filɛ dɛ bina ye sa namu sɛbɛnnikɛlaw u y'a sɛbɛn cogo min na ala la ko sɛbɛnfura min bɔlen filɛ ko a kɔni b'a yira ya kuma bɛ a la gɛlɛya kisɛ bilen min n'a bɛ arajoso in nɔfɛ dɔ wɛrɛ tɛ dɛ umaru mariko a kelen bɛ dun k'a sabu kɛ sariyaw minnu mana ta yɛrɛ ko arajo kan ka baara kɛ ni o sen ye ko arajo tɔw b'a kɛ cogo min ale bɛ nkara da o la o t'a dan ye koyi a wulila k'i disi da baarakɛla dɔw disi la déclaration kɔrɔfɔ caman bɛ yakuma b'a la ala la a bɛ maaw sisi pan u ka sara o tɛ sɔrɔ a bɛ dɔw wele ka taa kiri bunnaku kan a kɔni y'i ta k'o de ye kiri tɛmɛna ni maa caman cɛ a ye dɔw labila ten kumakɛla a yɛrɛ da b'o la hali o fɔcogo ɲuman n da b'o la i b'o ɲɛdɔn kosɛbɛ o fɔcogo ɲuman o de la ko baarakɛla kɔrɔlen caman bɛ yen ani collaborateurs namu a y'o caman wele bɔgɔ jeninnen kan yakuma b'a la umaru mariko nɛgɛ ko gangala yɔrɔ min dɔrɔn a tɛ yɔrɔ wɛrɛ dɔn dɛ fangaso a bɛ taa yen animateur caman administrateur caman ɲɛmaa caman ko nin bɛɛ lajɛlen bɔra réseau in na ka da ɲɔgɔn kan yakumuya b'a la baro kolotigi a nɔ ye nin bɛɛ lajɛlen ye sɛbɛnnikɛlaw y'a sɛbɛn cogoya min na i bɛna ka na ye umaru ni fɛn fɛn kɔni fɔra ko o sariyakisɛ bi ta a bɛ disi da o la décret min ye utukalo o tɛ cɔcɔ ye o tile 25 san 2016 autorité de la communication o tɛ aki ko fɔ wa olu ka sariyakisɛ dɔ tara yaasa arajo min ye jagokɛ arajo ye ani min tɛ jagokɛ arajo ye u ka se ka danfara dɔn i kɔkɔ dɔ fana la tuguni kosɛbɛ baro ye n b'a bɛɛ dɔn ye koyi n b'a bɛɛ dɔn o b'a bɛɛ tiɲɛ yakuma b'a la i bɛna ye wulikajɔ o camanba kɛra yakuma b'a la arajo so in n'o ye kayira yɛrɛ ye a bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogoya min na k'an kalan kan nɛgɛ ta ganga la nɛgɛ bila ganga la sɛbɛnfura min kɔni ye bɛ ka kuma fɔ a la Buwa Jabatɛ wulikajɔ da dugu n'u ye fɛn fɛn ta ala la a bɛɛ lajɛlen a bɛ ɲɛsin ni o tigi ye fangabonda la n'o ye kiribonda ye o la sa association ye n'o association arajo libre kayira ye ala la u ka sɛbɛnfura n'a fɛn fɛn bɔra n'u k'a ma ko document comité de gestion arajo libre kayira ko n'u y'a jate minɛ ko nin ko in ko n'i ko k'i b'a den ɲɛkɔrɔ k'a sinimanama de bɛ jɔ buna hadamadenw ɲɛkɔrɔ ko a bɛ wulikajɔ kɛ a kɔni hakili la ale kelen pe de ta arajo in ye a taara ka taa récépissé bɔ arajo in na a yɛrɛ ye o t'a dan ye dɛ o ye fɔlɔ ye fɔlɔ récépissé fɔlɔ sabu 2 don fɔlɔfɔlɔ min bɔra o numéro tiɲɛ yɛrɛ la o dilen k'u ko k'o tɛ tiɲɛ ye o kɔni ye fɛn min dilannen don a y'i to kɔnɔ ka taa 2nan bɔ k'o fana tɛ tiɲɛ ye jaa n'a teri dɔw bɛ yen olu de y'o dilan k'o don a bolo yakuma b'a la gouverneur yɛrɛ y'a jira ko nin sɛbɛnfura fɛn filɛ a bolo nin ko nin si tɛ lakiya ye o yɛrɛ y'i fosi ka bɔ a kɔrɔ ko maa min mana kɛ ka nin dilan ka d'a ma a n'o tigiw don nka Buwa nin bɛɛ lajɛlen comité de gestion u ma sigi koyi olu de ye wulikajɔ kɛ fo ka se isiw ma isiw de wulila ka nin ko nɔrɔ bɔ o de jaabi nana kɛ nin ye ko récité fɛn filɛ a bolo k'a si tɛ sɛbɛn ye a bɛɛ ye bɛ komi carré kɔnɔ fɛn dilannen ye o la sa Buwa Jabatɛ n'i y'a ko lajɛ i b'a ye arajo kayira k'a ye degun fɛn fɛn sɔrɔ yakuma b'a la k'a bɛɛ bɔra baro yɔrɔ la an ka haute autorité de la communication o tɛ aki ye sa wa k'olu kɔni y'a yira ayiwa ka fɔ ko fɛn fɛn fɔ nin filɛ a bolo nin ye tiɲɛ yɛrɛ la ko fɛn jelenw tɛ ko nin b'a disi da la cɛ don cɛ farin don cɛ duman don cɛ gwɛlɛn don n'a ko min a t'o bila o maa don a k'aw babali o de sera comité de gestion na nka o tɛ se fanga la aki autorité de la communication n'o ko min o de don yakuma an bɛ yɔrɔ min na komi sisan tiɲɛ yɛrɛ la a ko a gɛlɛyalen don maa minnu kɔni bɛ k'a fɔ ko nin ko bɛɛ lajɛlen ko a bɛ Umaru de ni Sɛki Umaru cɛ ayi Umaru ni Sɛki Umaru cɛ tɛ u cɛ tɛ fanga de cɛ
bani fanga cɛ filɛ o kɔrɔfɔ an y'a bɔ nouvelle horizon kɔnɔ bi bɔli de don Mahamani Touré ale ka sɛbɛn don garange hali bi bɛ ko min ma ban nouvelle horizon a ko di sɛbɛnnikɛla o de ye Alpha Sesso fulakɛ ka kalimu ka di garange a ko cɛbɔ dan yɛrɛ bɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko no Centre International de Conférence de Bamako n'o ye CICB min ye kunnafonidilaw ka kɛnɛ tun sigilen bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko premier forum panafricain des médias sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ o sigira faso Maliba kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kɛnɛ bonya a karama min ye o tun bɛ k'a di jamana premier ministre ma général de division Ablaye Mayiga sɛbɛnnikɛla ko ale kɛrɛfɛ min ye kunnafonidilaw ka ministre ministre de la communication et de l'économie numérique et de la modernisation n'o ye Alhamdou Ak Iliane ye ale tun b'o kɛrɛfɛ n'i y'o fana kɛrɛfɛla lajɛ ministre caman caman bɛ yen gouvernement kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ nin don in barika kama a kuma in tɛ fɔ an kɔ an yɛrɛ bɛ ye kɛnɛ kan ministre kɛrɛfɛ n'i y'o lajɛ kunnafonidilaw tɔgɔla soba maison de la presse o ɲɛmaaba Banjugu Dante ale tun b'olu kɛrɛfɛ o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen président de la commission d'organisation Salifou Sanogo ale de ye coordinateur général ye Télé ASI o fana tun b'o kɛrɛfɛ ni ka tila ka cɛba dɔ fana bila ye n'o ye Irutali ye i b'a ye k'a fɔ Mamudu Bokumu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye nin kɛnɛ in ye garange denw bɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ nka kelenw tɛ a ko nin kɛnɛ laɲini ye mun ye garange min ye forum panafricain des médias i b'a ye k'a fɔ ka wele bila Mali kunnafonidilaw min ye a cɛw n'a muso maa minnu ko kunnafonidi baara de ka d'anw ye maa minnu ko an bɛ da n'a an bɛ wuli n'a ye wa an bɛ sa k'an to a la nin ye olu de ka kɛnɛ ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Mali dɔrɔn tɛ dɛ i ma panafricain m'a kɔnɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ min ye farafinna ye wele bilala bɛɛ lajɛlen ma wa min ye farafinna kunnafonidila caman bɛ yen garange nin bɛɛ lajɛlen y'u sogo n'u golo don ni ka b'u ka jamana kɔnɔ ka na nin kɛnɛ salenba in kan karamɔgɔ nin b'a yira de ko nin dɔgɔkun in kɔnɔ kunnafoni dugu o de ye Maliba ye o ye tiɲɛ ye dɔgɔkun ka ja ni tile 3 kɔnɔ garange min ye kunnafoni ye farafinna kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ a da o de sigilen bɛ sen ka faso Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye premier ministre ye général de division Ablaye Mayiga a ye kuma ta k'a yira k'a fɔ n'i ye kunnafonidilaw lajɛ garange folini ta n'o taara k'an sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ fanga minnu bɛ yen ko kunnafonidilaw de ye fanga bolo 4nan ye ko jɔyɔrɔba de b'an bolo nka kuma dɔ la Suzanne Bata ye kɔmɔ ye kɔmɔ m'a bɔ ko Suzanne Bata dogo o y'anw ta ye dɛ min ye kɛnɛw mana wuli anw de bɛ wuli k'a ɲaga kunnafoni de bɛ fɔ anw de bɛ wuli k'a di nka garange min ye kunnafonidilaw ye anw fana ka hakilina ye fɛn mun ye kuma dɔ la an b'a fɔ fo k'an kan sisi a tɛ taa ba la o fana ka fɔ dɛ hali k'a da tɔrɔmɔni minnu to ka d'an ma n'o ye aide à la presse o tɔrɔmɔni san joli ko karisa ni minɛ ka bili da kɔnɔ san joli a ka fisa ni da langolo ye o tigɛra an na kabini san joli a kuma tɛ fɔ ayi n'i tora ka kuma fɔ ka caya n gɛ bɛ dɛ ani nga bɛ dɛ garange sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin ko taabolo lajɛ min ye premier ministre ye a y'a kankɔrɔta k'a yira k'a fɔ foli ni tɛmɛnen kɔfɛ Mali jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta o tuma k'a ye kuma don a da k'an fo k'an waleɲuman dɔn Mali bɛ basigi min kɔnɔ bɛ yen ko n'i y'anw jɔyɔrɔ bɔ a la tɔ b'a dɛ Mali bɛ basigi min kɔnɔ bɛ yen anw de bɛ wuli ka jɔ la ka jamanadenw sensibiliser min ye sɔrɔsiw ye u dɛmɛ ko hakilina la k'a ti bin ni jamanakuntigi ye min fɔ a ye ko ka n'o ɲɛfɔ an ye o diyara n ye dɛ kɔni an bɛ tɛgɛrɛ fɔ an yɛrɛ kun n'o ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen garange a y'a yira k'a fɔ min ye Mali ka refondation ye ka Mali kura jɔ min y'o baara ye k'a tɛ se ka kɛ an kɔ jamana jigi b'an kan gouvernement jigi b'an kan jamana hakilina ye fɛn minnu ye k'an de bɛ ka kunnafoni labɔ k'a di jamanadenw ma ni ka jamanadenw bilasira a baara kɛcogo ɲuman garange ko ni maa kan ka fo tiɲɛ yɛrɛ la k'an ka kɛnɛ ka k'a b'an fo ko tiɲɛ yɛrɛ la k'an ni foli ka kan wa ni trophée yɛrɛ kan ka di maa ma trophée kan ka d'an ma Mali kunnafonidilaw dan t'anw na dɛ wa bɛɛ ni ce ko bɛɛ n'a ka baara anw de ye sɛgɛnbali ɲinɛbaliw ye kosɛbɛ garange o ma tɛmɛ ka bɔ yen k'a yira k'a fɔ ko kunnafonidilaw tɔɔrɔ mun b'an kan degun mun b'an kan ko faso b'a dɔn ko ye ko faso bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa an bɛ se ka lafiya an ka baara kɔnɔ hali an ka tɔrɔmɔya mun bɛ n'a m'a da maga o la o min tigɛlen bɛ faso na ko bɛɛ lajɛlen kɛ don n'a nataw la waati ma fɔ dɛ o k'a lajɛ dɛ faso na ko bɛ kɛ n'i ye nin fɛn sugu fɔ i bɛ waati de tugu a la o ye tiɲɛ nka maa min don hakili ka bon kosɛbɛ a b'a dɔn ko degun bɛ presse kan a b'a dɔn k'an bololankolonna don a b'a dɔn ko degun bɛ
be grand ke ni ala ni kira sɔnna ma nin ko in tɛ balanko ye sabu ne nin ko in kɛnɛ dayɛlɛ la a bɛna kɛ sababu ɲumanba de ye min ye maison de la presse o b'a tigɛ nɔ urteli o b'a tigɛ nɔ ka taa bila fɛcɛri tɔw la o tuma o b'a yira k'a fɔ wari in a nakun bɛ dɛ grand ke min ye kunnafonidilaw ye maa caman ye kuma ta k'a yira k'a fɔ ko nin kɛnɛ in grand ke k'a laɲini sabatira fo k'a damatɛmɛ i b'a ye k'a fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ min bɛ jɛ i b'o sɔrɔ maa wɛrɛ bolo maa wɛrɛ ka hakilina ye fɛn mun ye e b'i ka tɔmɔta tɔrɔ kɔnɔ ko maa kodɔn bɛ i ko bɛɛ dɔn tɛ maa min b'a fɔ n kelen b'a bɛɛ dɔn n kelen b'a bɛɛ fɔ k'e de kelen b'a bɛɛ tiɲɛ wa ko jamana bɛɛ n'a ka sariya don mali n'a ka taabolo kɔngo n'a ka taabolo burukina n'a ka taabolo konowari n'a ka taabolo n'an ye ɲɔgɔn lajɛ baara kɔnɔ an bɛ misali ta ɲɔgɔn kan baara bɛ se ka ɲɛ bolo cogo min na o tuma ko kɛnɛ in k'a laɲini dɔ ye nin ye min ye tematigiw ye i b'a ye k'a fɔ min ye recommandation ye baara bilalen bɛ baarakɛlaw bolo grand k'i yɛrɛ sen b'a la n'i kɛla kɛnɛ kan yan i ka boli ka se kɛnɛ kan ye kunnafonidila bɛɛ ta don i kɛra sɛbɛnnikɛla i kɛra kumalikɛla ye min ye cɛbɔ dan yɛrɛ bɔ ye ni maa min ma se nin kɛnɛ kan o ye kelen k'i yɛrɛ bɔ a la Sénégal ka mana fɔ nɔnsi kɔ jeni bɛ drapeau minɛ masi i kɛra kunnafonibala na ani ka taa kɛnɛ kan a si kana kɔrɔ ani si ye grand ke kunnafoni filɛ nin ye yanni k'a bila yɔrɔ tɔgɔ camanba dalen don an kunnafonidilaw la fo dɔw b'a fɔ ma ko journalier don dɔ la ne yɛrɛ ye n kan don don dɔ la n ko kunnafonidila yamaruyalen n ko ani nafigi yamaruyalen Jibril Traoré ne téléphone sɔrɔ ko tɔgɔ k'i kana sɛgɛn ne ka tugun ko nafigi yamaruyalen a k'an tɔgɔ t'o ye o ye tiɲɛ i tun ye filiko ye i tɛ nafigi ye bi i tɛ nafigi sini i ye kunnafonidila ye n'i ye min ye k'i k'a fɔ a fɔcogo la kana fɛn bɔ a la kana fɛn fara a kan o don Ahmed grand Guédiolo nemu a bɛ kundeguna kɔnɔ k'ale tenbara ta fari fan dɔ ye balan tɔgɔ bɛ di nbala dayɛlɛlen don soir de Bamako mun bɛ yen o kumana ko de denmisɛnw tɛ ɲɔgɔn dan na wa alala ko ŋanamu o kana kɛ o y'a kun cɛ nka ko karamɔgɔ fila a ɲɔrɔnkaw fɛ yen ɛ ko e tɛgɛ da olu kan ɲɔrɔ disali siga ko ŋanamu ɲɔgɔn danyɔrɔ o kɛnɛ kɔnɔ salle d'examen kɔnɔ yen kosɛbɛ namu Laya Jara a ko de Jarakɛ kungotigi a kumana a ko de ya kumaba la bɔ ko nin ɲɔgɔn dan in n'u ko a ma ko épreuve écrite diplôme d'études fondamentales DEF session de juin 2026 ali alala ko a kɔni dayɛlɛla ntɛnɛn don ka maaw denmisɛnninw bila u ka ɲɔgɔn da k'a kɛ n'o bɛnna juillet kalo tile gale ma jamana a fan bɛɛ lajɛlen ka yakuma b'a la juillet kalo jamana juillet kalo jamana fan bɛɛ lajɛlen kan Bamakɔ yan awa a kurumon karili tiɲɛ yɛrɛ la ko a kɛra ni jamadalajɛ belebele ye o kɛra sabu gouvernement maaw kalanbulon maaw fleuve Niger ba kɔfɛ ni ba ɲɛfɛ alala ko a bɛɛ lajɛlen kɛra wulikajɔ ye nin ko in i bɛna ka na ye minisiri ale kɔni y'a yala ko kandidaw o ni ayiwa surveillant k'u ka baara kɛ ni jɛlenya ye k'o de ka d'u ye ani cɛsiri ko n'o kɛra mankan tɛ wuli jɛlenya k'o bɛna kɛnɛ kɔnɔ yakuma b'a la o de la sa baara ninnu kɔni dabɔra tiɲɛ yɛrɛ la DEF maa ba 37 ani 400 ani 44 denmisɛnninw na o ye kandidaw ye ɲɔgɔn dan yɔrɔ n'o y'a kilasi kɔnɔla ye 2,230 ani 1 o ye santiri ye ɲɔgɔn sɔrɔla olu kilasiw kɔnɔ ka ɲɔgɔn da k'a kɛ yakuma b'a la dugu fan bɛɛ lajɛlen ko ŋanamu soɲali k'o kana kɛ yakuma b'a la k'o cɛ man ɲi fɔra dɛ fɔra k'u ka dabila ko a man ɲi buwaniya ko da ɲɛkɔrɔ i b'a dɔn ŋanamu a dɔ kɛra san dɔ la n'o kɛra 2025 ye conseiller 18 u ye tɛgɛ da olu ka yakuma b'a la ka t'u lasago o kɛra dɛ hali bi dɔw bɛ kaso la kosɛbɛ kiri a kɛra tribunal la tribunal min n'a bɛ commune 3nan tribunal de ko fɔ ko k'a sabu kɛ o maa 18 sera ye koba yɛlɛma o de y'u se yakuma bɛ a la o la sa o
2025 la o enseignant tan ani segin ni tɛgɛ daru quoi ko a bɛɛ lajɛlen ko fɛn min fɔra k'u sɛgɛrɛ ko a bɛ ŋanamu de ko fɔ denmisɛnw ka ɲɔgɔn dan kɛnɛ o ka yafuma b'a la candidat maa 200 u ka sɛbɛnfuraw de bayɛlɛmana ni maa kofɔlen ninnu fɛ yafuma b'a la an ka yanfɛ bolo o yɛrɛ don yafuma b'a la Buwa Jabate ala la nin ko k'a gɛlɛyara waati an b'o la an ma tila o la ɲɔrɔnkaw fɛ yen ko maa 2 ko sɛgɛ kɛra olu la k'olu lajɔ o y'u to la ka maa dɔ wele ɲɛmaa don kɛnɛ in kɔnɔ yen sɛnɛgalisi fana dɔ kalanko bolo kan o ko k'ale ja tɛ wuli ko ye k'u ka nin ko to ta ko ɲɔgɔndan bɛ ka kɛ u k'a ko bila ni ɲɛda banna ale bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ min jo t'a la o bɛ yira min ta ye jo ye k'o fana bɛ yira ko tuma nɔgɔnin ka ta a ye k'u k'a jɔ fɔlɔ u y'a to ale ta la nka minɛni yɛrɛ tiɲɛ ye dɛ maa 2 in u ye tɛgɛ da u ka yafuma b'a la o kunnafoni an y'o fana salo ka bɔ soirée de Bamako de kɔnɔ bi laya a ka sɛbɛn don Grankɛ n'i ye maloya kɛ surafana ye danbetigi ale bɛ si kɔngɔ la nouvelle horizon tuguni maa min ka sɛbɛnni don o de ye marakakɛ Demba Konte Demba ko Grankɛ an ka taa Gawo Mali région 7 sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ŋanamu-ŋanamukɛlaw maa minnu ti jamana ka basigi fɛ Grankɛ a ka di maa minnu ye jamana ka dafere sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ bolo taara ka da maa caman kan dɛ ala ni an ka sɔrɔsiw an ka faamaw fɛ sɛbɛnnikɛla ko forces armées maliennes i b'a ye k'a fɔ a jɔnb'a sen kan Grankɛ a dafalen bɛ a ja sigilen bɛ i b'a fɔ ko tigatulu maa ka bagabagali tɛ se ka bɔ an kan k'an bɔ an ka taabolo kan sɛbɛnnikɛla ko min ye mɛ kalo salen tɛmɛnen tile 20 i b'a ye k'a fɔ Gawo dugu kɔnɔna la Grankɛ ŋunu dɔ y'a yira min ye enquête dɔw senfɛ k'a yira k'a fɔ ko maa dɔw bɛ Gawo Grankɛ dunanw ale ni dugulenw ko dɔwɛrɛ t'u la janfa kɔ k'u nakun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka se ka dibi-dibiko kɛ min ye bamanciya wele a bɛ se ka jidi cogo min na Grankɛ nafolow bɛ se ka da dibaw ma Grankɛ min ye sɛbɛnfura lankolonw ye olu bɛ se ka dilan cogo min na ko maaw ka baaraw de filɛ Gawo dugu kɔnɔ yɛrɛ bon lakali ka go mais dans le sac Grankɛ o kɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali kɛlɛkɛcɛw ye i b'a ye k'a fɔ hakilisigi ni basigi kɔnɔ jɛnɛjɛkulu dɔ bɛ yen opération dugukolo ko min y'o dugukolo ko i b'a ye k'a fɔ commandant Grankɛ u n'a ka cɛdenw de ye min kɔni ye nin larawulili kɛ Gawo dugu kɔnɔ Grankɛ u sigan bɛ yɔrɔ yɔrɔ la u y'u kari ka don yen min ka maaw labɔ k'u lajɛ k'u sɛgɛsɛgɛ ka sokɔnɔnaw lajɛ Grankɛ a y'a minɛ n'i ye maa min ye ka boli o nɔ bɛ ko dɔ la sɛbɛnnikɛla ko maa minnu bɛ n'u sigara u yɛrɛ la Grankɛ a tɛ maa tɛ ka k'i ye bandi ye nka min ye bandi ɲɛ filimata tɛ Grankɛ b'a ye k'a fɔ u ye tiɲɛnikɛlaw u y'olu salo min ye ka bɔ jama cɛ la ka taa n'olu ye ka ɲininkali baara boloda n'a fɔra ka jɔ maa min na e na to bolo la nka n'i yɛrɛ y'i ko k'i jɛ i na bila ka t'i ka so sɛbɛnnikɛla ko Grankɛ min y'o baara min kɛra i b'a ye k'a fɔ bolo taara ka da maa caman kan maa minnu bɛ yen CFA wari a mugumugu n'o ye miliyɔn caman ye warikisɛ jɛ o de taara y'u bolo e tɛ wari baarakɛla ye i tɛ banquier ye i tɛ commerçant ye i tɛ foyi ye fo e de bɛ maa tɛ ka baara dɔn wari bɔra ka taa ye ka so kɔnɔ miliyɔn 3 ka taa ye ka so kɔnɔ miliyɔn 1 ka taa ye ka so kɔnɔ miliyɔn in bɔra yɔrɔ jumɛn na i b'a bɔ yɔrɔ fɔ dɛ wa maaw bɛ nana ten dɛ namu i ka kalanden ma kɛ finitigi ye an dalen sɛgɛsɛgɛli la ka taa bɔ nin warisugu kan ne b'a fɔ k'an y'a to ka nin bila kun fɔlɔ an ka baara tɔ fɛ i ka baara t'o ye o bon ne tun kɛra finitigilaka ye e ka commandant dɛ a tun bɛ to foro na k'e siri k'e bila avion kɔnɔ k'e bila ka na Bamakɔ e ɲinɛ n'i takun kɔ i kelen ani Ala kelen ni hali bɔrɔ falen wari la Grankɛ ka tiɲɛnikɛla minɛ ni bɔrɔ falen wari la k'i kelen bɛ jama janfa ka jamana janfa k'i den ka bila i kun i ye serment min kɛ ka cɛfini 3 ta i y'o ka sɔsɔ n t'a kɛ i y'o sɔsɔ n t'a kɛ bilen Grankɛ maa ɲɛ t'i la nka Ala ɲɛ b'i la warifabɔrɔ in i bɛna n'a ye de ɲɛma min b'i la armée kɔnɔ bɛɛ n'i ka ɲɛmayaso de don i bɛna n'a ye i ka ɲɛma ne de ye nin ye yan fɛ n y'a minɛ a filɛ nin ye i nin yɔrɔ ye min ye a b'o d'i ma wa i ka garadi dɛ i bɛ maa caman ye ka garade Grankɛ garadiw bɛ sara dɔ bɛ fara o kan garadi discipline kungosileya mara bonya danaya filɛ
gɛlɛya nka maa min ka baara taabolo ye e b'i tɛmɛ cɛtɔw de la nka maa min ka baara t'o ye e bɛ fɔ kuma bɛɛ an tɛ jala fɔ sa nka e bɛ n'i ka jalaki la dɛ wa o de bɛ kari ne kɔnɔ caman bɛ yen a bɛ ka funu k'a yɛrɛ ɲininka ne ti ka taa o bɛ kɛ tɛmɛna ne ye ne promo ye i yɛrɛ ɲininka wa garanke e filɛ ka misali min ta i kan ko maa caman de b'o ala k'an bolo ko dɔrɔn surasi ye i tun bɛ sɔn ka mɛn a si da ala dɛ ne yɛrɛ tun ye min minɛ ne b'o bila fɔlɔ wari sɔrɔlen garanke sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin ko in lajɛ i b'a ye k'a fɔ u ye nafolomugu minɛ maaw la garanke ɲimaa de bɛ nafolomugu minɛ ni ka taa n'a ye a kan ka di yɔrɔ min na o ma tɛmɛ ka bɔ yen garanke min ka jugu na nin bɛɛ ye wari kɔfɛ o de ye carte d'identité mun minɛna passeport permis i ɲɛ t'a la a bugunenba a bugunenba nin ye sangaso ye a bugunenba nin ye sangaso ye k'a ja yɛrɛ yira a bugunenba Mamutu ɲɛ b'a ja la a bugunenba c'est montré i ɲɛ bɛ nin na warimugu filɛ cɛ bolo i ɲɛ bɛ pièces la n'o ye carte d'identité passeport ani permis garanke sɛbɛnnikɛla ko nkalon tɛ da maa la koyi ni min ye min kɛ o de bɛ fɔ a ko n'i ye nin ko in lajɛ min ye nin carte d'identité lankolonw ye garanke k'a dilan ka di maa dɔw ma maa minnu tɛ faso malidenw ye minnu ka baara ye janfa ye Mali kɔnɔ o tuma k'olu de bolo minɛlen filɛ de ye bɔrɔ kɔnɔna la wa k'u bɛɛ b'a ɲɛfɔ bɛɛ b'i ta ɲɛfɔ n'a jɔr'i la fo k'i sa e ni kaso de ka kan i kan ka min kɛ ka tila ka a réparation kɛ n'o ye gasi mun kɛ ka tila ka musaka sara a ko la garanke ko doni de bɛ da nin bɛɛ lajɛlen kun u ye doni mun ɲini u ɲɛna kunnafoni fila de an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Alpha Demba Conte ale ka sɛbɛnni don a ka kalimungala bɔ a ka di marakakɛ don o la sa reflet d'Afrique mun bɛ o kumana bɔ ko di an ka den dannew olu kɔni bɛ kojugu de la sigei ka taa chambre hôtel chambre jumɛn chambre u bɛ chambre de louer k'u bɛ tulonkɛ kɛ mɔgɔkɔrɔba wa den dannew yɔrɔ jumɛn kɔnɔ Bamakɔ yan don garanke ka nin kuma in a tacogo man ɲi fɔlɔ dɛ i bɛ kan jatigɛ dɛ cɛw i bɛ kan jatigɛ u b'a taa minɛ sotigiw la agences bɛ yen a bɛ minɛ olu bolo bɔn k'olu fana tɛ ɲininkali kɛ e si ye joli ye nin fo ka ɲa an ka nin lamɛn ka ɲa fɔlɔ jɛnɛma sinesigi bɛ min denmisɛnnin den danniw k'u bɛ se ka wuli ten k'olu bɛna ɲɛnajɛ kɛ chambre ninw bɛ louer Mali kɔnɔ yan Mali yɛlɛmana n filɛ k'a f'i ye koyi ni de kɛ mɛ gɛlɛya ye an bara ya bi ya kuma b'a la denmisɛnnin minnu si ma se fɛn min ye i b'a sɔrɔ olu de b'o la n'u sera ka dɔɔnin fara ɲɔgɔn kan wala dɔɔnin bɛ min tɔgɔ la u bɛ taa ka taa ka an bɛ yɔrɔ la louer wa meublé yɛrɛ don koyi liw bɛ yen armoirew bɛ yen koli yɔrɔw bɛ yen dɔnkɛ yɔrɔw bɛ yen piscines bɛ yen k'i ɲɛma dogo i tɔɲɔgɔn tɔw la olu bɛ yen karamɔgɔ Mali kura tiɲɛ yɛrɛ la ko vidéo dɔ o de tɛmɛna vidéo in na tɛmɛna réseaux sociaux de sanfɛ min b'a jira an ka den danni fitinindenw ko u bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ ko fête n'u dun ye fête ko kuma mɛn min kɛ u bɛ taa appartement de ta appartement min meublé don ya kuma b'a la u n'u ka maaw u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen ko dɔn n bɛ n diya a fɛn bɛɛ lajɛlen o bɛ a kɔnɔ bon a kɔnɔnafili yɔrɔ kɛra mun ye k'an k'an yɛrɛ yɔrɔ ɲininka wala nin ko in ala la k'a a sira ka ca minnu bɛ so di k'u kan ka denmisɛnninw ɲininka i bɛ bɔ min i fa bɛ min i ba bɛ min e si ye san joli ye ayi denmisɛnw kɔni nana k'u mago bɛ appartement na o y'a sɔrɔ u y'a di ka wari minɛ denmisɛnw fana bɛ u ɲɔgɔnnaninw ɲini npogotigininw ɲini ka na yɔrɔ la bɔ dɛ u tɛ takuma dɔn so ko an k'a bila ayi u bɛ taa fɛ dɔrɔn sotigi ninnu olu kɔni fana dan u ka wari ka di u i b'a ye nka garanke sotigi caman bɛ yen e k'u bɛ nin kala ma sabu bi na maa caman bɛ yen bɛɛ tɛ dɛ caman b'i ka so jɔ k'a di agence de ma agence fɔra sotigi fɔra agence fɔra sotigi fɔra a filɛ dɛ denmisɛnw kɔni mana na k'u mago bɛ yɔrɔ la u tɛ ɲininka e yɛrɛ ɲɛ b'a kundamanin na a ɲɔgɔnna b'e ka so e t'a a ɲini k'a bilasira karisa aw bɛna so yɛrɛ ta ka kɛ mun ye fɔlɔ i da sen bɛ jiri ma ni yiri n'a ladɔn de yiri n'a ladɔn kosɛbɛ a kan ka ɲininkali k'o la o ɲininkali tɛ kɛ wari ye ani irisi ka dilan ka d'u ma so a b'a fɔ bila la wari ye fɛn bɛɛ tiɲɛ walayi wari ye fɛn bɛɛ tiɲɛ
o de la bwa i b'a ye an ka yɔrɔ caman bɛ jamana in kɔnɔ nin ko in de bɛ ka latɛmɛ yakumaba la ka sɔrɔ u tɛ ɲininkali kɛ denmisɛnnin ninnu na a bɛna so in louer a b'a kɛ mun ye aw si sera nin ye wa i ka carte d'identité bɔ n k'a lajɛ a y'o kuma ten o de la sa ala la kan kɔnɔna gannen don sɛgɛsɛgɛli kisɛ kelen a tɛ ta k'a da nin denmisɛnnin ninnu kan u kɔni u ja fariɲana dɔrɔn u bɛ sin ka wuli ten ko an bɛ taa weekend kɛ kɛnɛ de bɛ taa ɲini yakuma b'a la buwa jɔrɔna yɛrɛ b'a la nin denmisɛnnin den daani ninnu u ka nin ɲɔgɔn dalajɛ bɔnɛ bɛ se ka bɔ a la ɲɔgɔn jogin bɛ se ka bɔ a la buwa u bɛ se k'a kɛ dɔrɔgu tayɔrɔ ye kosɛbɛ siw ma sɛbɛn dɛ siw ma sɛbɛn den naaniw de don merci kɔni mana fɔ o den naani ye dɛ k'u kɛn bɛ ka dugu de tiɲɛ yakuma b'a la nin na somaw olu t'a kalama n'olu bɔra a kalama olu bɛ se k'u jɔyɔrɔ fɔ nka sɛbɛnfura ko kana maaw olu k'u jɔ u jɔyɔrɔ den masaw olu k'u jɔ u jɔyɔrɔ hali kalan maaw k'olu fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ yaasa Grange i ye fɛn dɔ fɔ sisan den somɔgɔw t'a kalama Grange ne ma sɔn den somɔgɔ bɛ yen yɛlɛma de don bɛ kow la den somɔgɔ caman bɛ yen den ni diyaɲɛ kama hadamaden kɛwale de bɛ dun i sogo tɛ dun den i kan k'a lakasi n'o tɛ den bɛ lakasi nka den caman somɔgɔ caman de ko fa ni ba ko ne bɛ fɛ n den de ka nakasi wa ne tɛ n den nakasi n bɛ n den ladiya a mago bɛ min na se bɛ n ye nafolo bɛ n kun n den a b'a diya a tɛ tɔɔrɔ min ka d'a a k'a kɛ o de caman bɛ laban na o y'o tiɲɛ ye dɛ o caman bɔ n yɛrɛ bɛ kɔgɔ k'i ka kuma la sɛbɛnfura ka kuma buwa ko nin den da ni ninnu u mana wuli k'u bɛ fɛn fɛn kɛ i bɔra ka min fɔ nin n den ka di n ye n t'a fɛ a ka bali fɛn na u b'a ta kasabi ta ka somɔgɔw de b'a wari di mun bɛ se ka dabila kosɛbɛ donc o la ko somɔgɔw ka wuli k'u jɔ kana maaw ka wuli k'u jɔ jeunesse ka wuli k'u jɔ nin baara in bɛ se ka dala sa cogoya min na n'o tɛ u bɛna an ka dugu denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ tiɲɛ ka kuma Blé nin tiɲɛna ka ban dɛ an dun bɛ yɔrɔ min sisan ala la tiɲɛ yɛrɛ la n'an ma wuli a bɔ a k'a ko gɛlɛyatɔ a gɛlɛyara dɛ kojugu reflet d'Afrique u ka sɛbɛnfura ye nin yakuma b'a la Alima a ka sɛbɛn ye nin ye Grange tani ka segin bɛ kɛ kuma in kan bɛɛ ka k'i ka ɲɛmaa ye i ka so kɔnɔ sabu dutigi ale de y'a ka du ɲɛmaa ye nin tɛ kɛ ne ka du kɔnɔ nin tɛ fɔ ne ka du kɔnɔ dutigi bɛɛ bɛ se k'o sariya sigi maa si da tɛ don a la nka Grange ni du kɛra yɛrɛmabila ye dutigi min mana kɛ sariatigi ye o dutigi ka dafi ye e ka baara bɛ tiɲɛ i bolo dutigi min mana kɛ sariatigi ye o dutigi bɛ kɛ k'a tɛ mɔgɔ fɛ e ka baara bɛ tiɲɛ i bolo nka dutigi min bɛ yen n'olu ka ɲi i bɛna ka na sabarini fɔ dutigi min sen kan ala t'a ɲɛ jigin k'aw lajɛ olu de ye dutigi ɲuman ye bi ye Garanke n'an dun ma wuli an wuli kuma a bɛɛ ni ala cɛ Garanke an b'an bolo su an b'an bolo su an ɲɛ kɔnɔ k'a bɛ k'an kɔnɔ k'an bɛ k'an bolo fa ka don an da kɔnɔ Garanke foyi man di ka tɛmɛ mara kan den ka di den ka di den ye baara ɲuman kɛ k'e dusu suma den ye baara ɲuman kɛ k'e nisɔndiya den ye baara ɲuman kɛ e ni bɛ fɛn mun fɛ fɛn mun ka den ye diɲɛ sotigi kɔnɔ k'o ta k'o den ma nka ni den ye baara ɲuman kɛ k'e sɔn dan tɛ ka ne kan den ye a wolokun kɛra mun ye den ye baara kolon kɛ k'e la kasi don o don a wolokun ye mun ɲa den ye baara kolon kɛ Garanke k'e la don jahanama kɔnɔ den ye wolokun ye mun ye wolokun t'a la o tuma denbaw denfaw bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la jamana ɲɛmaaw sigin bɛ k'u lajɛ olu ye denfaw ye ni denbaw ye nka bɛɛ ka kɛ denfa ni denba ani autorité ye ka so kɔnɔ bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la an bɛ taa Amadu fan fɛ karamɔgɔ Buwa n bɛna fɛn kelen f'i ye fɔ n ye fɔlɔ n'i ye anw ka waati filɛ an tun bɛ dɔnkɛ nbɛda de kan o tiɲɛ nka bi denmisɛn ko fo so n'a ka katibili ye kɔni katibili kɔni fo so n'a soɲa kɔnɔ ko f'u ka taa ye olu dun taara ye fana yɛlɛ ti minɛ o dabɔra mun kama dibila dɔn o tɛ kolokala ko ya n'o ma tiɲɛ jɔn bɛ tiɲɛ ala ka sabu ɲa ala k'an don kalo an bɛ da naamu an selen don a kuncɛma yɔrɔ ma o kɛra an lafiyalen an wasalen o tuma sɛbɛnfura laban min b'i bolo a ta Garanke naamu ne ka boloɲɛ laban o de ye Nouvelle Horizon tuguni a ko di sɛbɛnnikɛla ye Seydou Konate Simbo a ko an ka taa Bandiagara region sɛbɛnnikɛla ko Bandiagara ale y'an ka jamana camancɛ bolo dɔ ye a ko min ye danna juguya ye Garanke Jolo min ye maa kulogiri 4 bɛ yen ko Banbanci kɛra sababu ye ni k'u ni diɲɛ fara sɛbɛnnikɛla ko min ye Bandiagara procureur ba n'o ye Mamadu Bɛma Konate Garanke a ye kunnafoni bɔ ka sandala
kɔnɔma min ye kunɔ sini n'o de bɛna kalo tile fila n'o ye juin kalo ye k'a yira k'a fɔ ko Danajuga baara min kɛra Baɲakara nin waati kɔnɔna la Garange k'a ko tɛ se ka bila ten sɛbɛnni ko k'a daminɛ jumadon avril kalo tile 24 ni ka taa bila karidon avril kalo mai kalo tile 31 i b'a ye k'a fɔ ni Danajuga ninnu kɛra o fura kɔnɔna la min ye procureur ba Mamadu Bɛma Konate Garange a y'i sigi ka baara kɛcogo jugu lajɛ jɔn ni jɔn de ye ni Danajuga kɛ Danajuga in y'u ka hakilina kun ye mun ye sɛbɛnni ko ni ka dugu ka jeni ka tasuma wuli dugu kɔnɔ ka dugudenw fitinɛ ni ka pisiba sabu don dugudenw n'u hakilina la i b'a ye k'a fɔ ko nin baara cɛjugukɛlaw ka hakilina filɛ sɛbɛnni ko Garange n'i y'o lajɛ a ko min kɔni cɛba 4 min ninkɛnɛ karabara Garange b'a ye k'a fɔ procureur ka kuma don a y'a yira k'a fɔ maa fɔlɔ o de ye Musa Sagara dugu dɔ bɛ yen o tɔgɔ ko Duru ale y'o dugutigi yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye chef de village ye Garange k'a tun taara foire hebdomadaire n'o ye Juakun sugu ye o tuma bɔtɔ sugu la Garange k'u y'a kunbɛn ni ka mugu ci a la n'o ye Duru yɛrɛ dugutigi ye Musa Sagara o ma tɛmɛ ka bɔ yen Garange n'i ye ko kɛcogo lajɛ o tuma hakili lajiginna chef de village ale yɛrɛ fara avril kalo tile 24 san 2026 Mama tɛmɛ ka bɔ yen maa wɛrɛ bɛ u y'o ninkɛnɛ karaba Garange ko ninkɛnɛ karabara k'a daminɛ avril kalo tile 28 k'a dugu jɛ tile 29 su o tɔgɔ o de ye Usumane Nantume o ye Sénégala ye o tuma k'u taar'o fana kantigɛ sɛbɛnnila ko Garange ko n'i y'o ko lajɛ o kɛra waati min na o de ye su nɛgɛ kanɲɛ 23 waati sɛbɛnnikɛla ko o kɛra dugu min na o de ye Kunjɛ ye ale fana bɛ Baɲakara marabolo fɛ sɛbɛnnikɛla ko ma tɛmɛ ka bɔ min ye maa sabanan o tɔgɔ ye min ye Abibu Yalikuye Abibu Yalikuye Garange ko n'i y'o lajɛ dugu commune min bɛ n'o ye Kunjɛ commune i b'a ye k'a fɔ ale ye maire ka dankan dɔ ye min ye conseil communal ye Garange k'u taar'o minɛ k'o fana kantigɛ sɛbɛnnila ko ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye maa 4 nan o tɔgɔ ye min ye Isi Aka Tapili sɛbɛnnila ko o fana ye conseil ye dugu min na Garange o dugu fana bɛ Baɲakara n'o tɔgɔ ye ko Tupe sɛbɛnnikɛla ko min ye k'o fana minɛ k'o fa ni maa 4 Garange k'u fa kun tɛ fali mun na min ye procureur ye a y'a yira k'a fɔ ko juguya ni janfa bɛ yen maa minnu y'a baara cɛjugu kɛbaa ye o tuma ko sira dayɛlɛlen bɛ k'u ɲini k'u ye ni k'u bila sariya ka bolo kan Garange ka tɛgɛ da u kan ni k'u kiri mun ni mun de y'u bila ni Danajuguya la ni ka ɲɛmaci ka bila ni maa kologirin 4 na ni k'u ni diɲɛ fara ka sɔrɔ u ma gasi kɛ maa la u ma fɛn kɛ maa la fo k'a kɛ ten cogo la ye ko kɛlɛ ko de bɛ an ka jamana kɔnɔna la procureur a kɛn bɛ ka kɛnɛ dayɛlɛ wa ni maa yɛrɛ yeli kɛ numéro labilalen bɛ n'o de 21 44 20 33 i k'u kofɔ kunnafoni filɛ de an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Seydou Konate Simbo ale ka sɛbɛnni don Simbo a ka sɛbɛnni a kɛcogo ɲana sisan an bɛna an tɛgɛ don l'indépendant mun bɛ o kumana bi jumɛn kan ka porali dɔ n'a bɔra sɔrɔsiya la pewu a tun bɛ garde national de la k'u y'a minɛ ya kuma b'a la ni ɲɛnaminimafɛn ye u k'a ma ko cannabis o bulu 17 nin ka borali nin a gwɛnna de ka bɔ sɔrɔsiya la pewu o tuma a bɛ civiliya la nin don nin ma diya a la koyi tile bilennenba bɛ waati min ala la tarata don juin kalo tile 2 tɛmɛnen midi waati ni sɛbɛnnikɛla y'a sɛbɛn ko 12 heures cɛden minnu n'a bɛ brigade de recherche de ko fɔ commissariat du 2e arrondissement na o don Kayi ala la o maaw de bɛ u ka patrouille la u nana ka na bɔ nin kamalen kan ya kuma bɔ a la o y'a sɔrɔ a bɛ moto kan moto min n'u k'a ma ko sandeli a ye k'i wusanbayi kɛ n'o ye hakili latigɛlen tuma min polisi ninnu fana sigara a fɛ ko nin ye siganamɔgɔ ye kamalen u b'a fɔ a ma ko MC ancien caporal de don ya kuma b'a la garde nationale la u y'a gɛn tɛgɛlamisɛnya a bɛɛ nin kelen sa a bɛɛ soɲali novembre kalo san 2025 ala la u y'a gɛn ka bɔ garde nationale la ja u y'a ta ka fini don a la san 2017 n'o 2017 ala la mɛ nin ci in na o y'a sɔrɔ baara in bɛ bannen ɲɛnaminimafɛn ninnu bɛ a kun waati min a ko ale cira de ko ka taa Gurumara Rouge kosɛbɛ ko ale bɛ taa ci la ya kuma b'a la
lala olu kɔni y'a ye min kɛ kabini ɲɛ bi da kan i b'a dɔn ko nin ɲɛnamɔgɔ ye bandi de don alala yen nɔ a kun bɛ fɛnw de détourner dɔrɔn soɲali bololamisɛnya u y'a gɛn ka bɔ fanga la a filɛ dɛ nale min kɛ sa a nana civil maaw fɛ sa a tɛmɛtɔ don ko a bɛ taa Kayi kaso o fana ye quartier min n'o y'a wolodugu ye cité du rail tarata tɛmɛnen sa alala k'a bɛ taa Kayi o waati de la sa o fana bɛ ba bolo fɛ ya kuma b'a la commissariat du deuxième arrondissement maaw ne o ɲɛmaa ye Mamutu Kɔnɛ a n'a ka danga Sɛki Jabatɛ Sɛki Jabatɛ jumɛn ko de fɔlɔ an ta in tɛ a kuma bɛ ka bɔ de fɛ an ta in tɛ policier ye dɛ e bɛ min dɔn o gitari fɔla ni dɔ wɛrɛ fɔra k'o ye lakanabaa ye sigana bɛ min ayiwa filɛ tɔgɔ bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ dɛ nka finidonna o ni ngɔnifɔla ani gitari o tɛ kelen ye o ye tiɲɛ ye waati min o polisiw ɲɛ kɔni dara kamalen kan ko dɔ nana polisiw yɛrɛ hakili la dɛ ko n'i ye bandi ye polisi min ye polisiya kalan kɛ i ɲɛsu bandi kan yɔrɔnin kelen i b'a dɔn dɛ i y'o tiɲɛ o dun y'a sɔrɔ a bɛ ka moto in bila vitesse la denmisɛnw ka kuma ko denplɛ a bɛ ka moto bila o la a filɛ dɛ u ɲɛ kɔni su a ka min kɛ a sɛgɛnna ko de nana u y'a sɛbɛ kɔrɔ u y'a don bɛrɛ la sa ka ɲininkali k'o busamisɛn tugu a la k'a f'u ye bulu n'o ye cannabis ye o den 17 o bɔra a kun a bolikun de ye nin ye o kosɛbɛ u y'a sɛnsɛn sa ka taa n'a ye commissariat so la o ɲɛmɔgɔyasoba yɛrɛ n'o ye Kayi polisi ɲɛmɔgɔba ye Tap Uri Jalo o don alala u n'a ka cɛdenw u ye wasa don a la sisan k'a bɛ bɔgɔ jende yɛrɛ kan sa n'o ye Kiri Bunangu ye a taara ka taa yira olu ka procureur fana la yakuma b'a la ko n'a kun cɛra cogo min na k'u bɛna ka na ala kala ye ko in kɔni kɛra Kayi de yakuma b'a la l'indépendant sɛbɛn bɔra a kɔnɔ yakuma b'a la garange an ka ɲɛnaminimafɛn nafa foyi t'a tali la ni nimisa tɛ garange k'i fa ŋaɲi k'i ɲɛ k'i b'a fɔ ko gonjɔrɔba ta fo i b'a fɔ k'a ka joli kɛnɛ bɔ garange waati de don ka dosi to i kan i tɛ fa dɔn i tɛ ba dɔn i tɛ kɔrɔ dɔn i tɛ malo dɔn i tɛ gasi dɔn i tɛ siranya dɔn bɔn i yɛrɛ filɛ ka min fɔ fɛn in fila bɛ yen u ko dɔ ma ko pudurumugunin n'i y'o k'i da fɛn fɛn bɛ jigin kɔnɔ i da dilan feereli a filɛ ne y'a fɛn fɛn ye u b'a min dɔrɔn u bɛ to ka dilan waraka ka taa feere nafa jumɛn b'o la dɔ fana bɛ yen sisan fo n'i y'i tɛgɛ jɛnamini o min b'a ɲɛ kan u ko o ma ko bloqué a filɛ bloqué man ɲi a tɔgɔ si fɔli man di bloqué e k'u lajɛ ani panoni pano bɛ nafa mun ɲɛ ka kuran d'a ma n'a fɔra ko kuran bɛ ka ci e yɛrɛ kuntɛgɛ cɛmancɛ la o ye ɲuman ye garange an ka sabali a tɛ fɔ ko adamaden ka to ni kini to yen nka a bɛ fɔ k'i ka fɛn jugu to yen ɲɛnaminimafɛn fɛn mun b'i ka diɲɛlatigɛ tiɲɛ garange k'a dɔn k'a fɔ nin bɛ ne ka diɲɛlatigɛ tiɲɛ ne bɛ nin gɛlɛya nege kɛsɛ kama k'a ka di n da kɔnɔ a bɛ nege da nege ye mun ye nege ye mun ye nege mun b'i tiɲɛ k'i lagosi k'i lafu k'i ka diɲɛ tiɲɛ k'i ka lahara tiɲɛ mun bɛ ɲɛmaci ka ko kan k'o de bɛ e nege da k'e nisɔndiya k'e fari foni a m'a kɛ fari foni mun ye nimisa bɛ min kɔfɛ n'i yɔrɔ janya ka b'o la hakililaw de ka ɲi ma ala k'an kisi ala k'an tanga garange o tuma an ka dugawu kɛ waati bɛɛ an ka dugawu kɛ an ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔ nin ko ninnu tɛ ko ɲuman ye dɛ a bɛ jamana lasegin kɔ garange bi ta banna ni kɛnɛ kun cɛra an bɛ waleɲumandɔn foli ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan garange an ka cɛkɔrɔbaw an ka musokɔrɔbaw denmisɛnnin maakɔrɔba commerçant fonctionnaire bololabaarakɛla garange ka taa bila min ye foroba baarakɛla garange min ye dunan ye dugulenw ye an bɛ bɛɛ fo dugujɛko 20 bɛɛ de ko jɛgɛ fo ka kunnafoni bala n'o dun kun cɛra garange an tɛ sanu di maa ma k'a lamɛn maaw b'an lamɛn jigiya ni danaya min kama f'an ka bonyamasegin kɛ ni bonyamasegin kɛra foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye o bɛ baara jɛ waati ni waati garange o tuma fɛn babali jate dɔn an bɛ bi ta bila yan ka nɛgɛ tigi yɛrɛ fɔ n'o y'an bɛ de k'a fo ka waleɲumandɔn ko tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la kabini 5 heures ale de bolo bɛ nɛgɛ la a bɛ arajo jɛgɛ officiel sɔn duman ni ja duman maaw bɛ tila k'o ye e ni ne de ye bi baara kɛ an b'a fɔ sa ni ala ni kira sɔnna ma dɔgɔkun kunnafoni a bɛ dan se sini o tuma min ye sini juma o tuma kunnafoni k'a daminɛ ntɛnɛn ka taa bila juma la o tuma sini juma maaw k'u ka danaya to jɛgɛfo kan k'u sɔgɔlen to jɛgɛfo la sini kibaruya o bɛna kɛ tama ka fara bi ta kan a kɛto b'o kan sɔli ala Mohamɛd